Mandinkaw onula aw bismillah ako émission kura mandi keneka no de ñelinga furu cekuy émission yi min labena mani masa production fe na be to kayira awla dongodo Africa Television jabaraninka wala sa anga bi bara sana ambo damine amo hakilina jigi kafo ko abe to kan nya ko laje Africa Television jabaraninka dimanche à partir de 17h sekimbe kaka awye tenendo yan fe no e lundi 16h wakati bibara amino damine ni mi o de ka anga candidat ko lu yira awla kelenkele candidat bela jirale menabo ki togoni jamu fo iboro ani naku wala manikaw aw ni ne anga flelike Anu sɔgɔma ani tile ani wula ne de tɔgɔ Seku Keita aw ka candidat numéro 1 H1 donc ne nana ka bɔ Kayi b'a Jabate donda kelen ani bɔda kelen nana musoko la Manden donc n bɛ dɛmɛ ɲini aw fɛ aw fɛn fɛn bɛ ka lajɛ bi donc aw ka n soutenir a ɲa yɛrɛ ma pour que ni ɲɛlen bɛ se ka taga Kayi aw fɛ yen nɔ ka taga aw kunna wolo aw ni ce aw ni baraji aw ka lamɛniko ɲuman na merci beaucoup. Yapo n ka foli bɛ dɔgɔnɔden fan bɛɛ ye min bɛ diɲɛ fan o fan ne tɔgɔ Yakuba Kindo candidat H2 ne bɛ ka dɔgɔnɔya de jouer k'a yira mɔgɔw la ne nana yɛlɛko de la k'an to kulu sanfɛ y'a mɛn ko Manden masa denmuso de sera furu ma n nana o ko de la dɔgɔnɔden bɛ diɲɛ fan o fan i k'i kan bɔ candidat H2 ma n bɛ taa ni yele ye dɔgɔnɔdugu la yele ka ɲi fan bɛɛ nka yele ka ɲi kulu sanfɛ de a kulu sanfɛla de ɲɔgɔn tɛ yen sabula yele ka ɲi ni damu de ye muso ka ladon ka ɲɛ ne nakun y'o ye dɔgɔnɔden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka na dɛmɛ lase candidat H2 ma min bɛ ka dɔgɔnɔw ladegi min bɛ ka dɔgɔnɔya yira. Mandekalu aw ni tile ne tɔgɔ ye Hamadu Alheri Yatara ka bɔ kɔrɔn fɛ fan jumɛn o de ye Tɔnbɔkutu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ Ɲafunke ayiwa ne ye kibaru dɔ sɔrɔ kan to kɔrɔn fɛ ko an ka masakɛ a bɛ ka cɛ de ɲini a denmuso ye ayiwa layidi kumakan min bɛ an ni mandekaw ni ɲɔgɔn cɛ kabini kunu lawale la o de la ne yɛrɛ bɔra kɔrɔn fɛ ka na Manden kɔnɔna na ka ɲɛle ta ka kɛ n ka furumuso ye ka taa n'a ye kɔrɔn fɛ o la Mandekalu minnu bɛ Manden kɔnɔ yan minnu bɛ kɔ kan aw bɛ kan dɛmɛ walasa an ka se ka ɲɛle furu ka taa n'a ye o kuma de bɛ kan bolo ka fɔ aw ɲɛna aw ni ce. Ayiwa Mandekalu aw ka den mandi don Cheikh Sadibou Keita aw ka candidat numéro 4 ɲɛlen ka furucɛko la donc k'a fɔ ɲɛna ko aw bɛɛ welelen don ka Africa jabaranin ka a lajɛ aw ka émission kura n'o ye ɲɛlen ka furucɛko ye ne nana ka bɔ Manden donc ne bɛ maninkaw bisimila ka maninkaw fana représenter nin fɛn na k'a fɔ ɲɛna ko halisa ne nakun ye ɲɛlenko ye ɲɛlenko b'a dɔn ko Manden wari tɛ muso sɔrɔ Manden sanu tɛ muso sɔrɔ Manden Manden an bɛ muso di n'an ka tabiyaw ye o tɛ fɛn wɛrɛ ye n'o ye an ka danbew ye ani maaya ani masabaya donc o hukumu kɔnɔna na ne ye welewelekan mɛn k'a fɔ ko masakɛ k'a bɛna a denmuso di n'o ye ɲɛlen ye sabula ne yɛrɛ ye sinbo ye wa ne yɛrɛ masakɛ den ye wa ne ye masakɛ mamaren ye donc o kɔnɔna na ne b'a dɔn ɲɛlen a tɛna tila n na fiyewu an ka labɛnw lasabatilen donc k'a fɔ ko maaya kɔnɔna na ani an ka masabaya kɔnɔna na ni Ala sɔnna a ma an bɛ ɲɛlen ta ka taa yira Kirinakaw la ka taa yira Narenakaw la ka taa yira Mandenkaw la wassalam. Siri na siri an ce Mandekaw aw ka candidat H5 ɲini don Cheikh Umar Keita ka bɔ Tomiya n nana yelenko la wa n'a dɔn n'a danna Manden tabiyaw ma n'a bɛ segin o kɔnɔna la n ka foli bɛ bɔbɔ bɛɛ lajɛlen ye a ka bɔ a ka n'a balimakɛ dɛmɛ cogo min na an bɛ se ka taa ɲɛle fo Tomiya a ka to ka taa tugu fasa ka ɲɛ ka d'a ma. Mandekaw aw ni sɔgɔma Mandekaw aw ni tile Mandekaw aw ni su ne balima tamasɛku Tagalash a ka candidat mandi don Seydou Traoré ne bɔra maa min na o de ye Uma Ag o fana bɔra maa min na o ye Assane Ag
Asan Ag o fana bɔra maa min na o ye Bashir Ag ka bɔ Tawudeni anw yɛrɛ Mandenkaw ye n ye kibaruya mɛn ko Ɲele kan ka di cɛ ma ne yɛrɛ ye masakɛden Tawudeni ye donc n nalen don kan bɔ Ɲele ɲɔfɛ furu la ma dɔn ni basi ma kɛ n bɛ segin ni Ɲele ka taa n'a ye Tawudeni Ɲele ye muso min ye ani ɲaamɛ sogo de ka kan Ɲele ye muso min ye ani ɲaamɛ nɔnɔ de ka kan wa ne b'a dɔn sigiyɔrɔ 2 tɛ Ɲele la ni Tawudeni tɛ n mago bɛ Mandenka bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la Manden kɔnɔ ani Manden kɔ kan a ye n dɛmɛ walasa n bɛ se ka taa ni Ɲele ka taa sigi Tawudeni cogo min na. Assalamu alaikum, ne tɔgɔ Yusuf Dumbuya ka bɔ Sikaso a ka sɛnɛfɔ kɛ mankan don kabini n ye Tabale mankan mɛn k'an to Sikaso ma sigi ma jɔ n bolila biribiri ka na Yelenko de la wa n dalen b'a la Yelen bɛ kɛ ne ta ye ne bɛ Yelen furu ka taa Sikaso n'an sera Sikaso sɛnɛfɛn baden bɛ yen n'Ala sɔnna a ma ku bɛ yen jaba bɛ yen pomme de terre bɛ yen n'Ala sɔnna ni Yelen kɛra ne muso ye a tɛ sɛgɛn ni si la n'Ala sɔnna a ma n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye a ka bɔ sɛnɛfɔ bɛ diɲɛ fan o fan bɛɛ ka bɔ k'an soutenir n mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka soutien na n'Ala sɔnna a ma. Wanda ko Mandekaw ne tɔgɔ Robert Dugure ne ye candidat numéro 8 ye ne bɔra Gawo ayiwa m'a ɲini Gawukaw bɛɛ fɛ a ka bɔ i ko kɔnɔkulu a kana an jukɔrɔma tintin Ɲele ko don muso ko don a ma nɔgɔ walasa an ka se ka Ɲele taga Gawo ye ni Ɲele taara Gawo sagasogo kɔni o tɛna kɛɲɛ a la a bɛ sagasogo dun k'a fa tewu ayiwa a bɛɛ ka bɔ i ko jamakulu a kana an ka ɲagaw la a kana an jukɔrɔma tintin a bɛ diya n ye kosɛbɛ a ni ce. Aw ni sɔgɔma Mandekalu aw ni tile Mandekalu aw ni su Mandekalu ne ye Umaru Sumaworo ye ne y'aw ka candidat mandi ye n'a bɛ fɔ a ma H9 ne ye Ɲele ko mɛn foli masina ne nana Manden ne nana Yelen nɔfɛ Ɲele ni Ala sɔnna a ma ne bɛ Ɲele ta furu la ne bɛ taa bila an ka dugu la o hukumu kɔnɔna la dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ espace Awa Jɛma na n'a bɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI la polisiw kɛrɛfɛla la an bɛ taa yen nɔ an bɛ taa Manden sigikanw Manden tabiyaw ani Manden taabolow an bɛ taa fɛsɛfɛsɛ Mandenkalu bɛɛ lajɛlen ɲɛna o hukumu kɔnɔna la ne bɛ welewelekan bila Mandenkalu bɛɛ lajɛlen ma an ka bɔ i b'a fɔ kɔnɔkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la fulaw an ka bɔ fulaw ye jɔn ye fulaw bɔra min fulaw bɔra dugu min na ka na Manden ani fulaw yɛrɛ ka taabolo ye jumɛn ye Manden yɛrɛ dugu kɔnɔna la an bɛ n'o fɛsɛfɛsɛ k'an tɛgɛ da a kisɛ kan k'a yira Mandenkalu la aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw yɛrɛ bɛ bɔra sisan k'anw ka nin candidat bɛɛ lajɛlen y'i tɔgɔ ni jamu fɔ k'i bɔdugu fɔ ni k'i nakun fɔ o la an bɛna hakilinajigin kunkurunin kɛ aw ye an ka ɲaga tɛmɛnen kan ɲaga min ɲɛnamayara n'an ka ŋaraba nin ye n'o de ye Tayi Sakɔ ye Tayi Sakɔ nana Manden ɲɛnafin bɔ anw ka masakɛ la aw ni ne an ka jɛ ka filɛli kɛ. Suba Gubena kanole kano Suba Fibiya maga konate Maningelu benale kan keleno de Muna maliyenu te ben kan kelena Follow tele Maningelu bena kuma kan kelenka Anka be anga sonyo atuwa sera de mali Suba Saro Madame Jabate Ntai Saro Kabo Kaiba Jabate donda kele ani boda kele ko jeli kuntigi de Ntai Saro n'a fɔra ko jeli kuntigi de a kɛra Kayi jeli kuntigi ye a fa ayi sini n'i taara Ntai Saro ka du kɔnɔ Kayi u ka bulon kɔnɔ ntama dulonnen bɛ yen ayiwa dundunba fana dulonnen bɛ yen a bɔra ŋaraw la ŋaraden dɔ ka s'u ka dugu jɛ wa a furula maa min fana ma
Paris n'o ye Bakari Jabate o fana ye ŋara ye Sakɔ Suya su in na k'an bɛ Mande n'o ye Makan Sunjata ye k'a yɛrɛ bangera vers 1200 vers 1220 a taara ka Ɲanimabori la o tuma Ɲanimabori bannen ko kɛlɛ ganna maninkaw kɔ u ni Sumaworo Kante cɛ u ye wɛrɛ bila Makan Sunjata ma ka bɔ Ɲanimabori yɔrɔ ka kuma lasurunya a nana vers 1230 31 32 33 kɛlɛ 5 de tɛmɛna ni Sumaworo Kante cɛ ko kɛlɛ laban misi o taara faga Kiri na o tuma tayi an bɛ ayiwa Makan Sunjata mamare an b'o de ka cɛko la bi n'o ye Ɲele ye ko ka cɛ ɲina ye Manden kɔnɔ Jalikuntigi den an b'a fɔ sisan min ye ayiwa Manden masa a furumuso a denmuso ye n'o ye Ɲele ye ko Ɲele n'a ka kɔɲɔwuluni k'u k'u sɛnsɛn ka don maaw bɛ fɛ k'u ye a ye tagara susu Suba Sarwa Mande ala Sarwa Subala julu le photo de Subala julu le photo nende fola mohe ko chamantiya Simon beni danyale ala bolode Suba seba mamare dunia fele Kanu simbo Namu Kanu nyo simbo Namu Simbo salama ni simbo daula ma Jakumalu warala simbo ni jata benarena Sunja ajamana ke Eya teleke ama dunia la babara ito ho nyininde jata Kone musudi dandi sajibe mi Sawo Simba ulilade Namu Kanyani borike Namu Kanyani manyanike Namu Dunia Namu La ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah Ngaralu salam aleka Namu Mande ngaralu salam aleka Namu Subahale jataye Subah mabare Namu Simbo Ijamu kadi fenchamanye Segene sirimatunga ni maramba Namu Kukuba o samagera Namu Bantamba o samagera Saho Nyani nyani samagera Namu Femikera kuntunga olekera bantamba Namu Akera nyani nyani Namu Jalike Jalike lama nyogonte Tegare Saho Namu Mohamedun barala Namu Mande jamana kan naluye barada madeke Namu holu ko nyumalona Namu Batulinya Namu aye barada madeke wali Namu Atakela to konye nare Namu Batuliya barale ke ko kamali jamana bonogoro Namu Hamenya mamare Namu Batulinya Namu Demesanu ye donkili dosa sisa Namu Kala batulinya nadianye Namu Katuna la batulinya nyengana le yengana minangana le batulinya nye Namu Ami bari musonyo hae komandi bela sungeta la julu le bora Namu Na bora no mabaini njanga Namu Mobili bakari mamare inisu Janga samagera Bula muso sabade inisu Sama janga samagera Charanka mede inisu Janga samagera Nyamuga ya tedi la moho agansana Janga samagera
mande masa bora mali jamana kakata pari Namo. abeche tambo Namo. abeche gina jele muso mingani ni muso mingani horo muso minga ode bayi jangai Namo. Janga. kalo saba Namo. ubi kaso Namo. uma kongo Namo. mindogo mumina Namo. sige mumina fero majalilu toro abada bada mande masana la jalilu narade pari Namo. o kada ni jeli muso nyana bayi janga Namo. dami ma korole no kurake kunde nala nanake eni ne fida be nana mali kana be mande masakura ma bayi janga mela barikada Namo. segene siri mala doni mangiri de bena kanole kano Namo. ifia mala konate maningalu bena kankele no mande mbala fonyede Ntai. Sago. kuyate Beba don ibora ngaraw la. Ni ya me ko Malisajo. Ngo dege min jelu de tumbe Malisajo wele ka bo bala baflabe ka jeliya pour que akase ka bo kana keneka. Dege min jelu de tumbo ke kai. Ibora mo ko minu na ulu de tumbo ke ka bo baflabe. Otma ambe manne mata. Ana koroke, ana dogoke. Ay ba sago amba ese ko lu fana bismillah sisa. Keneka. kanan fadi suto yiro wengo zade kanan fadi bare yiro wengo zade masajo ikana la mo la kalukadi de ni ava malisajo benda bile malisajo la donena babara to malisajo suba to malisajo suba sorwo suba Simbo Nuru Soma Soma Kalambali Soma No Mande Soma Fulani Mande Soma Lava No Juju Bakabala Simoni Jata No Maningalu Bena Kangelena No Soma Jata Yawa No Jata Bora Sugulunke Jumuni Jata Bora Namo Aluma Jata Yawa Wali Simo Namo Tuba Saba Mamarewa Aparika Namo Aparika Namo Ibisimila Suba Sunjata Nara Nala Mogolu Narali Segene Siriman Namo Ntai Namo Nyode fie suina Namo Koma denkena ka sigira Namo Nuru Soma Katabali Soma Mande Soma folo ani Mande Soma laba Koma sare bonda nani Namo Kulubali Namo Sumano Konate Keita Koe Lagare Namo Kosuina kame mande Ba mande nka bon konjugu Namo Otma suina Namo Minye mande masaye Namo Anana kabe chede nyini demuso ye No ye nyele Allah Kabako Aywa nyele nga chew Ubena bo Ubena kuma minka oye mande nye Mande nebe na don au fe Namo Mande masa Atoko ke sigilen fle Namo Akoro ke sigilen fle Kolu nebe na nyele ndi chema Namo Mande kono suina Namo Dege minjali Namo Sago Kuyate Nyode fongi bora ngaraw la Alhamdulillah Inuma ngara Ikini ngara Bayanfa ngara Fayanfa ngara Namo Suba Ajata Nam Ajata Asimu Zimu Suba Simbo dota lebiye dota yesiri Chuwara lankoma Warabankoma Noko jugo fesegi manini matimina dia Simbo saba mamare Ido yoro kabu
wallahi billahi simbo ilo yoro olo nembe mali Malinkaw an ka ni ɲaga in tɛmɛni aw ye nisɔndiya caman sɔrɔ ɲaga in na walasa nisɔndiya tɔ kana fɔ aw kɔ an bɛ rendez-vous di aw ma jeudi nata yɔrɔ kelen pe in na n'o de ye espace Awa Jɛma in Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI la min dabɔlen don ni ka ɲɛsin station Total ma ɲaga in bɛ sigi nɛgɛ kaɲa 20 n'o ye 20h wagati nin se ɲaga ale bɛna ɲɛnamaya n'an ka ŋaraba wɛrɛ ye min tɔgɔ ye Nana Jabate a kana to ɲaga in ka fɔ aw kɔ a ye na fara an kan an ka se ka nisɔndiya in kɛ nisɔndiyaba ye walasa ka ɲaga in labɛn ka ɲa masakɛ n'a ka jeliba u ye ciya bila kandidaw ma sabu ka d'a kan masakɛ a ye kangari gɛlɛn da nin kandida ninnu ye u kana ɲinɛ u nakun kɔ ani ɲelen kan ka sɔrɔ cogo min na masakɛ ye o ɲɛfɔ kandidaw ye aw ni ne an ka jɛ ka filɛli kɛ Simbo Mamare Ibrahim nana ɲɛlɛ ɲinibagaw u nana tabale gosira manden kɔrɔn a n'a tilebi a n'a kɛɲɛkaya a n'a bayanfan a m'a bɛɛ dɔ bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na Ibrahim na ayiwa bisimila jeliba o diyara n ye ayiwa ko n bɔra ma ko k'o bisimila ayiwa k'aw bisimila k'u bɔra ka so u nan'u ka so k'aw bɔra aw ka so aw nana aw ka so k'u nali diyara n ye k'aw nali diyara ye yan de ye manden ye ko yan de ye manden ye manden bɛɛ fa kelen ba kelen ko manden bɛɛ fa kelen ba kelen siya woloma tɛ manden ko siya woloma tɛ manden i m'a ka siya o siya ye i mana kɛ siya o siya ye i ye manden ka ye i ye manden ka ye ɔ u nakun ye fɛn min ye ka aw nakun ye fɛn min ye n'o ye ɲɛlen ko ye n'o ye ɲɛlen ko ye hakili la i ye ɲɛfɔli k'u ye ɲɛlen ko la hakili la k'a ye ɲɛfɔli k'aw ye ɲɛlen ko la n ko ɲɛlen tɛ sɔrɔ gansan ɲɛlen tɛ sɔrɔ gansan cɛko tɛ ɲɛlen la cɛko tɛ ɲɛlen na wariko tɛ sanuko tɛ wariko tɛ sanuko tɛ nka sababu de don sababu de don n'i y'a ye n ye tabale gosi n'i y'a ye tabale gosi u k'u kan bɔ ɲɛlen ko la u k'u kan bɔ ɲɛlen ko la n t'a fɛ ɲɛlen ka bɔ manden da fɛ k'a tɛ fɛ ɲɛlen ka bɔ manden da fɛ sabula n t'a fɛ ɲɛlen ka kɛ dunan ye ne cɛ ka kɛ dunan ye a tɛ fɛ ɲɛlen cɛ ka kɛ dunan ye o de kama ni maa bɛ bɔ ɲɛlen nɔfɛ ka kɛ mandenka ye o de kama ni maa bɛ fɔ bɔ ɲɛlen nɔfɛ a ka kɛ mandenka ye a ka manden sigi ka ni manden taabolo dɔn a ka manden sigi ka n'a taabolo dɔn ani manden tabiyaw ani manden tabiyaw ka maaya ni maninfinya sira taama ka maaya ni maninfinya sira taama ka kɛ mɔgɔsɛbɛ ye ka kɛ mɔgɔsɛbɛ ye ka bɔ mɔgɔsɛbɛ la ka bɔ mɔgɔsɛbɛw la n'an ko ma mɔgɔsɛbɛden n'an ko ma ko mɔgɔsɛbɛdenw jeliba ne jeliba i b'a f'u ye ayiwa k'a k'a fɔ aw ye muso tɛ sɔrɔ gansan dɛ ayiwa ko muso tɛ sɔrɔ gansan dɛ fo ka taa se a ɲɛlenma ma fo ka taa se a ɲɛlenma ma den kelen a b'a nɔgɔn dɛ den kelen min fana don masakɛden don den kelen min fana don masakɛden de don ayiwa ko k'u cɛsiri k'aw ka cɛsiri sabula n bɛn'u kɔrɔbɔ dɛ ayiwa k'a bɛ n'aw kɔrɔbɔ dɛ kɔrɔbɔli min don kɔrɔbɔli min don manden taabolo ko manden taabolo manden sigi kan bɛ fɛn dama dama kan ko manden sigi kan bɛ fɛn dama dama kan an sigilen bɛ fɛn dama dama kan k'an sigilen don fɛn dama dama kan manden yan sɛnɛ b'o la ko sɛnɛ b'o la n b'u kɔrɔbɔ n'a ye k'a b'aw kɔrɔbɔ ni sɛnɛ ye mɔni b'o la mɔni b'o la n b'u kɔrɔbɔ n'a ye a b'aw kɔrɔbɔ ni mɔni bagan mara b'a la bagan mara b'a la n b'u kɔrɔbɔ n'a ye k'a b'aw kɔrɔbɔ n'o ye jago b'a la jago b'a la n b'u kɔrɔbɔ n'a ye k'a b'aw kɔrɔbɔ n'o ye a duurunan o ye donsoya ye ayiwa k'o ye donsoya ye ayiwa jeliba donsoya ka kungo dɔn ayiwa ka jiriw dɔn ayiwa kana n fana sogo la ka kana fana sogo la wala i sera kuma yɔrɔ yɛrɛ de ma sa masakɛ ko mandenkaw don n ka don ko cɛfarinw don n ka don k'u bɛ se k'o la yo sisan k'a dɔn k'aw ye cɛfarin ye aw ka na ni sogo ye ɲɛlen tɛ sɔrɔ ten dɛ ko ɲɛlen tɛ sɔrɔ ten han ko n'u sigilen don ka wuli k'u jɔ n'aw sigilen don aw ka wuli k'aw jɔ n'u yɛrɛ jɔlen don ka taama daminɛ ayiwa ko n'aw jɔlen don fana aw ka taama daminɛ dɛ sabula ɲɔgɔndan don ko ɲɔgɔndan don ɲaga o ɲaga ko ɲaga o ɲaga kelen bɛ taa so ko kelen bɛ taa so sabula nin bɛɛ tɛ se ka taa ni ɲɛlen ye ko nin bɛɛ tɛ se ka taa ni maa ɲɛlen kelen o de bɛ taa ni ɲɛlen ye ayiwa ko mɔgɔ kelen de bɛ taa ni ɲɛlen ye kelen pewu kelen pewu n'ala ye maa min garijɛgɛ don a la ko ni ala ye maa min garijɛgɛ don a la k'o kɛ ne buran ye k'o k'ale buran ye o tɛ o don o bɛ taa ni ɲɛlen ye o kɔni cɛsiri b'u bolo sa dɛ ayiwa k'aw ni cɛsiri ko k'u bisimila ayiwa k'aw k'aw bisimila manden kɔnɔ manden kɔnɔ ɲaga fɔlɔ jeliba kelen bɛ taa maa min nana ne fɔ est ce que a bɛɛ bi yan a bɛɛ tɛ yan dɛ a dafalen don a dafalen tɛ maa 10 de tun don nka bi ɲɛ tɛ taa na dɛ awɔ 10 in kelen don kelen in k'ale taara kana to n dɔgɔ ka kuma ka jɔ i la dɛ jeliba
olu kana to ndogo ka kuma ka joila jeliba ate jona fiyo jeliba kana kɛ dɛ ate jona fiyo n b'a fɛ ka tan dafalen ɲaga don i b'a tan dafalen ni ala sɔnna ma a banna jeliba ne jeliba ɲaga ko kuma min fɔlen filɛ ɲaga yɛrɛ bɛna kɛ kuma jumɛn ɲaga bɛ kɛ ayiwa arakamisa nata nɛgɛ kaɲɛ 21 n'o nana gosira an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ awa jɛman ka espace la filɛ nin ye Bako Jikɔrɔni k'a ɲɛsin station Total yɛrɛ ma ye a yɔrɔ kɔrɔ la a yɔrɔ kɔrɔ la ɲaga kɛra yɔrɔ kɔrɔ min na nka jeliba ne jeliba i k'i jija ɲaga ka daminɛ waati la a bɛ daminɛ ɲaga tɛmɛnen n sɛgɛnna i tɛ sɛgɛn ni n sen ɲaga ka daminɛ waati la i ye n ka kuma mɛn n y'a mɛn ɲaga ka daminɛ a waati la waati jumɛn don a bɛ kɛ 21 waati nɛgɛ kaɲɛ 21 jeliba n m'a fɔ n kana warikan min da ayi komi dɔw bɛ tulobilenkan mɛn n k'i ka kuma an barakan na awɔ nɛgɛ 21 nɛgɛ kaɲa nɛgɛ kaɲɛ 21 n mɛnna sigilen ɲaga tɛmɛlen n t'a fɔ ɲɔgɔn ka kɛ tugun a ɲinibaga ninnu de fana ma na joona wa u bɛna kama wuli ne ye n jɛlen n sigi kun tɛ ɲinibaw ye jeliba ayiwa n y'a mɛn i ye n ka kɔrɔfɔ mɛn n y'a mɛn n sigi kun tɛ ɲinibaw ye n y'a mɛn ka na su kɔnɔ dɛ jeliba ayi su tɛ ko i la n sen ayiwa a tɛ ko i la i jija dɛ ayi a tɛ ko i la a ka daminɛ kuma la a bɛ daminɛ a bɛ ban wagati la ni ɲinibaga min mana a banna n'o nana ayiwa kɔfɛ kɔrɔfɔ min tun bɛ fɛ k'a fɔ o ye nin ye ayiwa n y'a mɛn ko cɛ ninnu ma ayiwa ko k'an bɛ ɲaga don ko k'an bɛ ɲaga don bɔn aw kana ko se ne ma dɛ n'aw ma na joona ayiwa aw ye masakɛ ka kuma mɛn n tɛ ko sɔrɔ nin de la ayiwa aw kana joona aw kana l'heure la kana joona a ka daminɛ jeliba a y'a fɔ cogoya min na a ka ban o cogoya kelen na ne jeliba an ka taa fɛrɛ la ayiwa an ka taa maninkaw bi baro an bɛn'o kuncɛ ni masakɛ a n'a ka jeliba ni kandidaw olu ka diya n ye k'an bɛɛ an b'o di ɲɔgɔn ma nka san'o cɛ an b'a hakili lajigin k'a fɔ o ye ko an ka ɲaga tɔ kelen o bɛna sigi jeudi don a bɛ kɛ yɔrɔ kelen in na n'o de ye espace awa jɛma ye Bako Jikɔrɔnikaw fɛ yen nɛgɛ kaɲa 20 wagati n'an ko ma 20 heures ka tila ka hakili lajigin k'a fɔ ko ɲaga in a bɛna ɲɛnamaya n'an ka ŋaraba min ye o de tɔgɔ ko Nana Jabate ɲaga tɛmɛnen a fɔra minnu kɔ aw bɔra ka hakilinajigi ye nin émission in kɔnɔna na walasa aw ka se ka ɲaga in k'a nisɔndiya sɔrɔ aw bɛna fara an kan an ka ɲaga in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ ni ka nisɔndiya baden sɔrɔ o la bɛɛ lajɛlen ka bɔ i ko kɔnɔkulu jeudi don espace awa jɛma na Bako Jikɔrɔnikaw fɛ nɛgɛ kaɲa 20 wagati 20 heures an tɛ bɔ kuma in kɔnɔna na n'an ma foli bila an ka marraine ma n'o de ye madame Tarawele Fatumata Mintu Barika ye an bɛ tila ka espace farafina mɔgɔw fo n'o ye Banginedakaw ye sabu ka d'a kan an ka nin quotidienne a bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn espace farafina mɔgɔw fɛ yen o la an b'a fɔ ɲɔgɔn ye ko aw k'an bɛn sini nin wagati kelen in na Africa Bleu Télévision jabaranin kan aw k'an bɛn